kanbaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka aw fo aw ka danaya la Renouveau Télé ale sugantili la kanubaga jamakulu an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw mana kɛ fan o fan fɛ k'o bɛɛ lajɛlen k'i bisimila ni ye kunnafoni dugujɛlen foli ni tanuni o bɛ kurakuraya ka di kanubaga jamakulu bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ yen nɔ ko aw bɛ ka an lajɛ aw ka sokɔnɔnaw la ko aw ni sɔgɔma aw minnu bɛ yen nɔ aw bɛ ka an lajɛ aw ka baarayɔrɔ la maa minnu fana bɛ sira la ka taga u ka baarakɛyɔrɔ la an ka foli bɛ u ye k'u ka taga dɔɔni dɔɔni o yɔrɔ la an tɛ ɲinɛ an lamɛnbaga jamakulu kɔ radio Renouveau lamɛnbagaw an ka foli bɛ aw ye radio ɲɛlɛnni ka bɔ Segu an bɛ Segu n'a lamini ka foli kɛ ka fara an ka farankan radio tɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko nin ye layidu de aw ni an ni ɲɔgɔn cɛ don o don sɔgɔma 7h15 wagatiw la ni jɛmukan in kɛnɛ bɛ sigi aw ye kɛnɛ min kɔnɔna la aw mago bɛ jɔ kunnafoniya jɔnjɔn sanuman minnu na o bɛɛ lajɛlen bɛ di aw ma bonya ani karama kɔnɔna la ka daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma la ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila bi kɔni ye araba ye juin kalo tile fɔlɔ san 2022 Renouveau matin o bɛna dayɛlɛ sisan an ka dibila baarakɛbagaw an ka foliba bɛ u ye studio kɔnɔ yan nɔ jama dafalen don Amadu El Kunare ka fara Isa Kaba Sidibe kan ani Fanta Tomota an bɛna don aw ka kibaruya kunfɔlɔ kɔnɔna la sisan Amadu i ni sɔgɔma Fanta Tomota somɔgɔw bɛ di bi ye araba ye kosɛbɛ kalo kura o fɛnɛ daminɛla bi an bɛ dugawu kɛ Ala ni kira kisi Ala k'a kɛ hɛrɛ dugawu ye fɛn mun ma sɔrɔ hɛrɛ la nin kalo tɛmɛnen Ala k'o sɔrɔ nin kalo in na an ye dugawu kɛ maa minnu bɛ yen ni ka ɲa ɲuman t'u kɔnɔ ka ɲɛsin an ma olu ma se ka min k'an na kalo tɛmɛnen u kana se k'o k'an na nin kalo in kɔnɔna la dakurunya kelen Ala ka hɛrɛw caya Ala ka futinɛ min yɛrɛ bɛ ne de cɛ Ala ka jisuma nin k'a fura la ko sɔrɔ nan do baw k'u timinandiya baasi tɛ n'Ala sɔnna timinandi o bɛ nɔbɔ ko la ça va aller sigi sabali o bɛ n'ale ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna bɛn ka sigi ja tama sabula wagati bɛɛ kɛlɛ nafa foyi tɛ o la Ala sɔnna o tɛ tiɲɛ Ala sɔnna bɛɛ ŋɔni a kuma bɛ sɛbɛkɔrɔ fɔ nka waleyali n'a sɔrɔli o de kɛn bɛ gɛlɛyaba ye jamana in kɔnɔ waleyali bɛ e de bolo Amadu jɛ kɔnɔna la n'i y'a ye bɛnbaliya bɛ yen nɔ c'est que côté kelen de man ɲi nɔ o tɛ tiɲɛ ye côté min man ɲi o tɛ se ka kɛ côté wɛrɛ ye ne ka côté kɔ Amadu tabarikala sɔni awɔ i bɛ don kibaru dayɛlɛ kanubagaw ye sɛgɛkɔrɔla kɔni falen don sɔgɔmada in na i n'a fɔ laadalako la o kama bi sɔgɔmada in na kibaruyaw bɛna tali kɛ minnu kan an ka bakurubaw olu filɛ nin ye Isa Kaba Sidibe ɲininikɛla Isa Kaba a bɛna walawalali kɛ aw ye bi kumasen min kan o de ye conseil de discipline kɔrɔ ye jumɛn ye an y'a suganti kun jumɛn na an ka sɔgɔmada in na kumasen o ye sɔni walawalaliw bɛ nana kɛ aw ye tagalen ɲɛfɛ jɛmukan in ale kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ wulikajɔ dɔ la o bɛ na kɛ min yɛrɛ mankan kɔni tɛna caya kosɛbɛ a bɛ fɔ min ma ko marche silencieuse ani madame Fɔnba Fadimata Ɲanbali bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ale bɛna kuma an ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ fɛn bɛ tali kɛ ni wulikajɔba in na a bolodalen don jumadon juin kalo tile 3 Mali muso olu fɛ fɛn kɔni bɛ tali kɛ ni muso la ka kofɔli ninnu o bɛna wulikajɔ in kɛ ko min kama sɔni a bɛna a da don o kun jɔnjɔn na ka ɲɛfɔli kɛ Seri Jara anw baara ɲɔgɔn don ani Seri bɛna ɲɔgɔn la sɔrɔ sɔgɔmada in na direct la a ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye ntolantan min bɛ nale kɛ samedi nata sigi kɛlen don ka fɛn min makɔnɔ ni match kofɔlen in na anw ni Seri bɛna masala o kan kosɛbɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen ka faamuyali jɔnjɔn ka o sɔrɔ sɔgɔmada in na kɛnɛya kunnafoni o bɛ tali kɛ coup de chaleur kan coup de chaleur ye fɛn sugu jumɛn ye Dr Keita ale bɛna ɲɛfɔli kɛ Awa Daɲogo ka wulikajɔ kɔnɔna la Alexis ko ale ma sɔn min ma o kibaruyaw bɛna lase bi jɛmukan kɔnɔna la kunnafoni gafew ɲɛfɔra fɔlɔ laseliw anw tɛ ɲina o kɔ anw ka don fɔli duman o bɛ o kɛrɛfɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya o kama don kibaru o bɛ Amadu El Konare bolo fulakɛ fɛnɛ bɛ bisimila Sori Ibrahim Diallo a ka se ka kibaruya jɔnjɔnw di an ma bi sɔgɔmada in na tan ni ka segin bɛ hukumu min kɔnɔna la Bamako sira kanaw la ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila anw bɛ an ka kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛ sisan ni wagati boloda cogo ye
kursankolo bena jɛya mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka ɲorukaw fɛ yen nɔ ka fara kita kan kayi tombouctou ani kidal nɔgɔ bena da kabala olu fɛ yen nɔ fɛn bɛ tali kɛ samiyafɛ fiɲɛ la o bena ci mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nka fiɲɛ fanga o tɛna na bonya kosɛbɛ fɛn bɛ tali kɛ marabolo damadama naani o bɛ tombouctou kofɔ ka fara nara kan ɲoro tawudeni kayi Mopti worodugu yanfan ani kidal kilemafɛ fiɲɛ bɛ ci ni marabolo ninnu kɔnɔna na o fiɲɛ fana fanga o tɛna na bonya kosɛbɛ an ka kɔrɔ marabolo kɔnɔna la bi gɔngɔnbulo bɛna kɛ sababu ye olu ka yɔrɔ janfilɛli ka gɛlɛya don o la yɔrɔ janfilɛli min b'a daminɛ kilomɛtiri 4 ka taa bila 8 bɔɲɔnko la an ka kɔrɔ marabolo ka fara camancɛ marabolo kan fo ka taa se kayi ani ɲoro ma ni o bɔra la mali fantɔw fɛ gɛlɛya foyi kɔni tɛna na don bi yɔrɔ janfilɛliw la ko sanko bolodalen no bi tile bintɔ la walima su in na kucalakaw fɛ yen nɔ sikaso kita ɲoro ani kayi kɛɲɛka yanfan tilega in na finteni hakɛyaw olu ye ninnu ye ko bita fɛnɛ bɛ yɛlɛn ka tɛmɛ kunun ta kan o la kayikaw fɛ yen nɔ bi tilega in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 44 ye kulikoro 41 Sikaso degere 36 Segu 41 Mopti 42 Tombouctou degere 44 Gawokaw olu ta bɛ kɛ degere 45 ye fɛn bɛ tali kɛ Kidal la olu ta bɛ jɔ 44 na Menaka degere 43 Tawudeni 44 Bugunikaw fɛ yen nɔ tilega in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ degere 37 ye Kucala degere 40 Kita 41 Ɲoro ani Nara degere 44 Douanzan 43 San degere 41 Banyangara 42 Joyila 39 Gourmara Rus degere 44 fɛn bɛ tali kɛ Bamako district la ko nɔgɔ bɛna da kabala samiyafɛ fiɲɛ bɛna ci min fanga kɔni tɛna na bonya kosɛbɛ yɔrɔ janfilɛli min ni gɛlɛya bɛ don a la bi Bamako district kɔnɔ o bɛ daminɛ kilomɛtiri 5 ka taa bila 8 bɔɲɔnko la gɛlɛya ninnu sababu o ye gɔngɔnbulon ye tilega in na finteni hakɛya o b'a jɔ degere 40 na Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 6 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 mana tɛmɛ ni sanga 50 ani 3 ye ni wagati boloda cogo ye ka di aw ma sɔgɔmada in na i n'a fɔ ladalako la ko kanubaga bɛɛ lajɛlen k'i bisimila an bɛ taga ɲɛfɛ an bɛ an sɛnsɛn ka don kibaru kɔnɔna na ko diɲɛ dugu jɛ o jɛ kunnafoniya kura o bɛ bɔ ka bi an ka jamana lahalaya o kan Amadu ne kanubagaw kɔrɔtɔlen don kibaruya jumɛn bɛ dugu la tabarikala an bɛ o kanuba bɛɛ fo ko koɲuman dɔw ka don o don timinandiya kosɔn ko n'u ye anw suganti ko u ma fili u tɛ jalaki o ni kɛ ka kan sabula e k'a dɔn ni kamanaganbaatɔ kulela a bɛ laminɛ yɔrɔ min na a b'a ɲɛsin yen nɔ a y'aw danse bi sɔgɔmada in na kibaruyaw la bakuruba e k'a dɔn ko don ka ja sebali tɛ an ka jamana faamaw tun ye wulikajɔba min kɛ ka se ka pankuru dɔ san ni Mali magoba de tun bɛ nin na pankuru in kɔni tun gulonnen don a ka ca waati jan ye Mali dɛmɛma jɛkulu fɛ min na Mali faamaw tun ye ŋaniya juguya ko fɔ pankuru sera anw ka jamana kɔnɔ kunun a bisimila la an bɛna kuma kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la ka kɛ ni Mali kɔnɔna ko gɛlɛya ye France 24 ale ni RFI jamana faamaw y'a kanu ka se ka olu ka yamaruya bɔsiw la ko kana cɔli kɛ jamana in kɔnɔ bilen o kɔni ko la an ka farafinna jɛkulu CEDEAO kɔnɔ min ye olu ka ɲɛma minnu ɲɛsinnen don kunnafonidi dalabɛnni ma n'o y'an ka haki ɲɔgɔnnaw ye olu kɔni ye taama kɛ an ka jamana kɔnɔ ka na faamuyaliw ɲini hakili falenw kɛra u ko k'u nimisi wasara Mali jamana faamaw ka ɲɛfɔli la an bɛna kuma o fana kan bi sɔgɔmada in na sisan daani nɔ don kibaru kɔnɔ Mali jamanakuntigi Asimi Goita ale kan ka bisimila i k'a dɔn diyonkaw fɛ yen nɔ a bɛ tali kɛ i k'a dɔn lisini kura dɔ sigili la min bɛna kɛ siman labɔli yɛrɛ la k'i k'a ye an ka jamana kɔnɔ wa Mali yɛrɛ kɔ ala lisini don o baaraw kɔni labɛnniw ni o ɲɛdankan a bɛ fɔ min ma ko visite de terrain ni préparatifs o baaraw kɛra kabi kunungo Kati préfecture maa ɲɛmɔ ale ni Dio maire Dawuda Kane ni a jɛw fɛ an bɛna kuma ale kan bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ inspecteur Papa Mambi Keita ale min tun minɛlen don Birama Ture minɛliko la ko a kana bila la fɔlɔ wa an bɛna kuma o fana ka bi sɔgɔmada in na kibaruyaw ka ca an bolo kɔrɔ waati mana an tɛ k'an don yɔrɔ min na an n'o ta ka sansɛn aw ye a ye aw bisimila nin ye laadala ko ye renouveau don kibaru kɛnɛ dayɛlɛ la
Panguru belebeleba min be ni Mali jamana faama waati tɛmɛnenw na olu kɔni tun ye musaka bɔ jamana wagande kɔnɔ k'a san a y'a sɔrɔ min ye a bɛ fɔ min ma accord de militaire défense n'o bɛ tali kɛ lakana tɛgɛdi ɲɔgɔn bolo kɔni jɔn tun bɛ Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ min na bɛnkan dɔw b'a kɔnɔ bɛnkan dɔw la belebeleba dɔ ye ni Mali ko k'a bɛ minɛn sa a tɛ se k'a sagona minɛn fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ Faransi fɛ walima ni Mali ko k'a mago bɛ kɛlɛ minɛn minnu na Mali b'o sɛbɛn k'o danci k'a di Faransikaw ma u b'a lajɛ min ka d'u ye u bɛ o kɛ ko kan min man d'u ye u b'o gani k'o sama ka bɔ a la wa ni a minɛn yɛrɛ sanna dɔw bɛ se ka sa hakɛ kɛ ka sɔrɔ u ma na wa minɛn caman bɛ yen jatew y'a jira k'a fɔ minɛn kɔrɔbaw kɔni maa mun ne kun y'a dɔw ye yala u bɛ tali kɛ ŋaniya juguya de la wa walima minnu b'a ko la mun ne tun don nin bɛɛ gɛlɛya kɔni sate minɛna Mali ka minɛnsɛnko la nka nin waati laban min kuma cɛra u ye k'a fɔ pankuru k'an ka cɛdenw ni minɛnw cɛ ka taa bila yɔrɔw la an b'a fɔ u ka taa yɔrɔ mun na o kɔni pankuru dɔ tun sanna l'États-Unis ale ka bolo kanna na jatew y'a jira k'a fɔ olu fana ka jɛkulu dɔw ni dɛmɛbaa wɛrɛw bɛ yen k'olu kɔni tun y'u soni sigi o fana kan ye k'o dulonnen to a bɛ waati jan bɔ Mali y'i sen don k'i bolo don fo ka dusumankasayaw kɛ a la nka bɛɛ n'a ta ɲɛma sɔrɔ kow la nka nin waati laban ninnu na kangarida ani k'a dɔ cɛn fɔ n teri ɲana o kɔni baaraw kɔni caman kɛra an ka jamana faamaw kɔni fɛ dɔw kɛra kɛnɛ kan nka caman bɛ yen minnu kɛra dogo la sabula ni maa min hakili b'a la États-Unis kaw ka lasigiden min bɛ Mali la yan nɔ waati bɛɛ i b'a ye a bɛ bisimila an ka jamana minisiri ɲɛmaa fɛ walima a bɛ bisimila an ka ministre de la défense fɛ a bɛɛ lajɛlen tun bɛ tali kɛ siraw ni bɔda jɔnjɔnw ka sɔrɔ waasa Mali halala minɛn min bɛ yen ni wari donn'a la a bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na o kama min ye ministre de la défense ni jamana faamaw ka danganiya kɔnɔ kunungo pankuru kofɔta in kɔni y'a yɛrɛ sɔrɔ wa malidenw caman bɛ yen minnu ni sugasalen don a la an bɛ donni min na i ko bi an ka kibaruya nataw kɔnɔ a kungun n'a ɲɛɲɛw n'a sɔrɔ an ka fasirijama jɛkulu ka wulikajɔ olu kɔnɔna la ni an bɔra yen nɔ an y'a fɔ ten Mali jamana faama n'o ye colonel Assimi Goïta sini ale bɛna bisimila diokaw olu fɛ yen nɔ a bɛ tali kɛ i k'a dɔn l'usine belebele l'usine min bɛ yen n'o ye ciment usine ye ciment dilan waasa Mali bɛ se ka lafiya sɔrɔ ciment ko la cogoya min na ka kɛ ni gɛlɛya minnu bɛ yen wulikajɔ ni cɛsiriw bɛ sen na a birikiden fɔlɔ baaraw bɛ taa da sini sɔgɔma jamanakuntigi yɛrɛ ka ɲɛmaaya o kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ yanni o cɛ baara ɲɛbila minnu kan ka kɛ k'a kow jateminɛ a terrainw bɛ yɔrɔ jumɛn na ani kow taabolo bɛ cogo di labɛnw bɛ se ka sabati ka nimisiwasa sɔrɔ ka t'i kaw ka préfet kɔni ye jɛrɛ ni wulikajɔ caman kɛ dio mairie ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma o kɔnɔna la o kama kunungo Aruna Berté ale ye min ye préfet central ka fara i k'a dɔn k'a fɔ Mahamadu Danbele olu kɔni kɛra Kati préfet ba ka cidenw ye ka taa diokaw fɛ yen ka se ka taa a baara kunfɔlɔw jateminɛ a kow bɛ cogo di labɛn na o taara sɔrɔ baara kunfɔlɔ bɛɛ lajɛlen sabatilen cɛncɛnkow ni bɛlɛkow ni birikiden fɔlɔw dali ni sow yɛrɛ kɛnɛ ka kan ka jɔ kɛnɛ minnu kan dio maɲamugukaw olu fɛ yen nɔ baara bɛɛ sabatilen dio maire n'o ye Dawuda Kanɛ ale tun bɛ jamakulu ɲɛma minnu na ɲɛfɔli caman kɛra ka ko in kungun n'a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen faranfasiya olu kɔni dɔn k'a dɔn k'a fɔ samasamali dɔw bɛ dɔw fɛ yɔrɔ in kɛnɛ ko la minnu tun y'a jira k'a fɔ a bɛ kɛnɛ wɛrɛw kan an ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ dionkaw olu fɛ yen nɔ mairie maaw y'a sɛmɛntiya k'a fɔ nɔgɔ foyi tɛ o yɔrɔ ninnu na ko yɔrɔ nin bɛ dio dugukolo kanna na ko maɲamugukaw olu fɛ yen nɔ sini jamanakuntigi ale bɛna taa birikiden fɔlɔ da i n'a fɔ kibaruya minnu bɛ anw bolo a ko olu o kanna na kibaruya tɔ mana kɛ min ye renouveau an b'a lase aw ma ladiriya ale kɔnɔ nka maaw ka laɲini ye nin kɔni ka kɛ sababu ye simanko kɔni na lafiyaba kana jamana kɔnɔ i n'a fɔ a laɲininen don jamanadenw olu fɛ cogoya min na an bɛ taa haute autorité de la communication o bɛ hakɛ ko fɔ cakɛbɔda min sigira waasa ka kunnafoni di baaraw dalabɛn cogo ɲuman na an ka jamana o kɔnɔna la ka bɔ i k'a dɔn hohaho la o maa ɲɛma Fodje Touré ale ye dunan dɔw bisimila dunan minnu bɛ tali kɛ i k'a dɔn an ka UEMOA jamanaw jɛkulu minnu bɛ jamanaw kɔnɔ n'olu ɲɛsinen don u ka jamanaw kunnafoni ko dalabɛnn'u ma olu ka jɛkuluba min ye i k'a dɔn o bisimilara i k'a dɔn an ka jamana kɔnɔ ka se Laginɛ ta fana ma u nakun tun tɛ dɔwɛrɛ ye u yɛrɛ ka
k'a fɔ la ko Mali kɔni y'a kanu ka France 24 ale ni RFI olu kɔni jɔsi ko u ka yamaruya sɛbɛnw minɛ a la ko u kana se ka cɔli kɛ anw ka jamana kɔnɔ tuguni ko u nana kana faamuya sɔrɔ a kow la k'olu kɔni mana kana Mali wajibiya walima kan'u yɛrɛ kɛ ko ye nka u nana ka faamu badenya na an ka se ka ɲɛdɔn u yɛrɛ ka fɔ la ko k'a daminɛ an ka Mali haki ɲɛma ka se jamana minisiri ɲɛma ani minisiri min ɲɛsinnen kunnafoni ko ma ko olu ye ɲɛfɔli caman kɛ olu ye ɲɛfɔli mun y'a to u ka faamuya sɔrɔ kow la u yɛrɛ ye nisɔndiya sɔrɔ o la i n'a fɔ Bakari Sidibe ale tun b'a jamakulu bisimilali kɛnɛ kan ale bɛ dɔ fɔ an y'a ko k'an k'a lajɛ. U bisimilalen kɔfɛ min ye Haute Autorité de la Communication ju Mali ɲɛmaaba ye ale kɔni ye da don Mali sariya sɛbɛ dɔw la minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ kunnafoni carili ka Mali kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnniyala sɛbɛnfura minnu ɲɛsinnen don kɛnyɛrɛye kunnafonidisow ma ani fo ka taa se RFI bɛ kunnafoniya di bɛnkan minnu kɔnɔna na Mali kɔnɔ nin taama in senfɛ min kɔni ye haki maaw ye fo ka taa se u ka dunan bisimilalenw ma o kɔni ye ɲamada kɛ ka ɲɛsin kunnafonidilenw ma minnu kɛra sababu ye ka RFI ni France 24 ka baara sonsori Mali kɔnɔna na jamana ɲɛmaw fɛ a bɔlen kɔfɛ ɲɔgɔn lajɛrɛ in kɛnɛ kan plateforme ɲɛma ale y'a jira k'a fɔ ale kɔni ye jatemina caman kɛ ni kunnafoni di cogow la ani fana k'olu kɔni tɛna bila minangiridala la u n'a lajɛ cogoya bɛɛ la walasa fura bɛ se ka sɔrɔ nin gɛlɛyaw la an ka jamanaw kɔnɔna na ani fana ka kɛɲɛ ni Haute Autorité de la Communication ju Mali cakɛlaw ka baara kɛcogow ye a y'a jira k'a fɔ ale kɔni ye nimisiwasa caman sɔrɔ nin taama in senfɛ o kɛlen kɔfɛ ka kuma ɲɔgɔnya caman kɛ ni haki maaw ye ni tile kelen kɔnɔna na délégation kɔni y'i kunda primature kan ni ka taa baroɲɔgɔnya sigi ni premier ministre ye n'ale ye gouvernement yɛrɛ ɲɛmaa ye. Bakari Sidibe renouveau don kibaru ale kɔnɔna la maliden caman hakilina la maa caman ko nin ka kɛ France 24 ni RFI ko banni y'an ka jamana kɔnɔ waasa min ye k'a dɔ sɔri ko faransi fɛ o bɛ se ka bɔ jɔ cogoya min na maa caman bɛ olu ko olu ka jate la min ye France 24 ni RFI ko kunnafoni siraw don mun bɛ faransi jamana yɛrɛ ka bila la o kuma ko kɛlɛkɛbere dɔ don u bolo ni u ni jamana min ka ti ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ walima ni jamana min banna doni ma u sagona daw fɛ ko kɔni bɛ ale maaw fana bila ka se ka kibaruyaw dalabɛn minnu kɔni bɛ i ka jamana diyagoya labi ni ka maaw su ka bila o la k'aw ni diɲɛma kɔ don ɲɔgɔn ma k'aw yɛrɛ dama fara maa wɛrɛw bɛ olu y'a lajɛ ni ɲɛ wɛrɛ ye minnu ko k'a fɔ an bɛ donni minɛ i ko bi ko i k'a dɔn awa min ye kuma kana bilali diɲɛ bunakun kan ko a ka to maa o maa bɛ yen n'u ye kunnafoni dila i bɛɛ ka kunnafoni di hakika o kɔnɔna la o kama olu ka laɲini fana ye min ye o ye France 24 ni RFI jamana faamaw ka i k'a dɔn nin gabakuruba ta ka bɔ u ka fiɲɛ sira kan waasa u bɛ se ka u ka kunnafoni di baaraw kɛ i n'a fɔ diɲɛ kunnafoni di sariya taabolo b'a yira cogoya min na wa ko maa tigɛ da min na anw da ye filɛli ye kibaruya wɛrɛ fɛn o fɛn ma bɔ k'a di aw ma danganaya ale kɔnɔna la inspecteur Papa Mambi Keita l'épervier du Mandé ale kɔni tun ye polisi commissaire ye Mali la min kɔni kun lakodɔnnen don waati dɔw la janko zow ni binganikɛlaw tarakɛli ko la o kama a kɔni ye tɔgɔba sɔrɔ bɛ commissariat mun kunna Mali la yan nɔ nka kunnafonidila min bɛ yen n'o ye Burama Ture ye ale kɔni balila ka tunu i ko to ben bɛ nugu la o kɔni ɲinini jamana faamaw tun ye o sɛbɛn nunjuru sɛgɛsɛgɛli dɔw di ale ma waati min na Ibrahim Boubacar Keita bɛ faga la nka ko kuma cayara kosɛbɛ sabula waati la an ye kibaruya dɔw sɔrɔ k'a fɔ Papa Mambi ko a dɔw tun b'a fɛ ka dangari a ni la dossier in kun ka kɔrɔfɔ la waati min ye jamanakuntigi denkɛ Karimu Keita o a sɛbɛkɔrɔ maana fo ka taa se Birama Ture tun de la walima a tun bɛ ca kɛ kunnafoni di sɛbɛn min na n'o ye les Sphinx ale maa ɲɛma Hadama Drambe olu kɔni ca sɛbɛkɔrɔ nɔrɔkɔra min ye i k'a dɔn tigɛ ka da ɲɔgɔn na kuma kun cayara Hadama ale bɛ i k'a dɔn article kɛ ka ɲɛfɔli ni jaki ɲɛsin i bɛ ka fanga ma waati kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ i bɛ ka kanuba mun fana bɛ yen olu fana tun bɛ Hadama Drambe yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ jalaki ani Burama ka baara ɲɔgɔnya ko dɔw kɔnɔ nka Papa Mambi min tun ye polisi ye ale kɔni y'a ta ɲagaman k'a kun fɔ ka polisi fini yɛrɛ bɔ k'a bila pewu ka taa faransikaw fɛ yen nka nin waati laban ninnu na a nana Mali la a kɔni minɛna k'a datugu Bamako kaso bonba la jɔakun damadɔ kibaruya y'a jira k'a fɔ kanabila sɔrɔla a ye min y'a ka avocat n'o ye surunadoba Hassan Diop ale ye ko in tiɲɛtigiya Adam Tangara ale b'a ɲɛfɔ an ye. Kunnafonidila Burama Ture n'ale ɲɛma tununa hali sisan ale ka ko kun ma cɛ fɔlɔ. Inspecteur de police Papa Mambi Keita n'ale kun welela nin ko in na kan na n'ale yɛrɛ tilala ka datugu ale kɔni ye liberté provisoire sɔrɔ. Nin kunnafoniya in yɛrɛ kɔni sɛbɛntiyala a ka lafasalibaga
Maître Hassan Diop fɛ. Nin polisi jalatigiba ye ale kɔni kun taara sɛgɛsɛgɛlikɛla ninnu de ka weleli jaabi. Olu ka ɲiningaliw kɔfɛ olu y'a bila ka taa commune 4 kiriso ka bolo kan min n'o ye mandat de dépôt d'a kan ka sɔrɔ ka bila ka taa kasobon na ɲininkali caman kɔfɛ ka ɲɛsin an tɔɲɔgɔn Birama Ture ka tununiko kan min kɛra kabini san 2016. Hakili jiginna Papa Mami Keita kun bolila ka taa Faransi a yɛrɛ ka lakana kama ka kɛɲɛ ni a yɛrɛ ka fɔlen ye. Adama Darame fɛnɛ b'o cogoya kelen na n'ale ye journal Le Sphinx directeur ye. Kiri tigilamɔgɔw kɔni bɛ ale kɔni kɔ halisa wa u kɛlen n'o ka jalaki ta ka ɲɛsin a ma ko a ye nkalon tigɛ nin ko in na. Ale kun y'a yira k'a fɔ ko fɛn caman b'ale bolo min bɛ kunnafonidila kofɔlen in ka saya sɛbɛntiya. Tabarikala Adam Tangara ale ka ɲɛfɔli ye nin ye kiri kɔni mi kɛ ni dalu jɔnjɔn de ye dala fɔ tɛ ni maa ko dalu b'i bolo a bɛ fɔ ma nanzarakan na preuve matériel fo ka bɔ ka da de min bɛ se ka kiri tigilamaw lasɔn u ka baara kɔnɔna la an bɛ taa Gawoka olu fɛ yen a yira k'a fɔ tile 2 in na min bɛ tali kɛ Bamanjiya misɛnninw ani ka mugu ci Gawo yɛrɛ dugu kɔnɔ ko fanga b'a la ka bonya dɔɔni dɔɔni ko o kɔni hukumu kɔnɔna la min bɛ tali kɛ jamana faamaw ni marabaa ɲɛmaa minnu bɛ olu bɛ wuli ka jɔ caman na waasa hali bi ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ ni colo marifa ci ka tɛmɛ la cogoya min na Gawo ale dugu kɔnɔna la Umu Tarawele ale bɛ ɲɛfɔli dɔw kan ɲa kan ka lajɛ. Mɛ kalo tile 28 tɛmɛnen kisɛw cira mouvement Ganda Izo ɲɛmaa dɔ la Gawo 7e quartier la ka kɛɲɛ ni a ka du masurunyamɔgɔ dɔw ka fɔli ye ko maramafɛntigi dɔw minnu kun bɛ mɔbili la olu de ye nin wale juguya in kɛ n'a yɛrɛ banana ni mɔgɔ kofɔlen in kɔni taara ka taga n'a ye kɛnɛyaso la o mɔgɔ kelen ninnu tilara k'a yira tuguni ko a siran bonyana ni a masiba ye o waati kelen fɛnɛ na cɛ dɔ n'a muso olu bololafɛnw minɛn'u la maramafɛntigi dɔw fɛ minnu kun bɛ moto la Alijana Banja n'o ye Gawo kin dɔ ye n'o yɛrɛ bi taa kɛ telefɔni 7,000 ani fura dɔw maramafɛntigi dɔw olu kɔni ye bingani wale caman kɛ alamisa tɛmɛnen Alijana Banja kaburu dɔ kɛrɛfɛla la seereyaw y'a yira k'a fɔ k'u ye mɔgɔw bolofɛnw bɛɛ min'u la o waati kelen fana na wale jugukɛla dɔw minnu kun bɛ mɔbili la olu kɔni donna Gawo kɛnɛyaso dɔgɔtɔrɔ dɔ ka so kɔnɔ u taara sɔrɔ dɔgɔtɔrɔkɛ t'a ka so nka u kɔni ye tɔɔrɔyaw ta k'a ɲɛsin a muso ma cikan dara gendarmerie kulo kan olu kɔni ye ɲininiw bila sen kan. Umu Traore renouveau don kibaru kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ taa gun yɛrɛ kan gun min yɛrɛ kan n'o bɛ tali kɛ waati min na wulikajɔw tun kɛra fɔ y'a dɔ kunnafonidila dɔw ani ka dɔ jo sariya kɔkɔrɔ don jɛkulu dɔw fɛ ko ka dangari hadamadenya jo sariyaw la ko ɲɔ b'a la ka ɲɛ anw ka jamana kɔnɔ minisma ale fana nana i nɛn don kuma dɔ la ni tile 2 in na min na o y'a yira k'a fɔ hadamadenya jo sariyaw kɔni ko dan b'a la ka kari o la kosɛbɛ o b'a la ka ɲɔɲa anw ka jamana o kɔnɔna la i k'a dɔn sa 2022 ale kalo 3 fɔlɔ in o kɔnɔna la u ka ɲɛfɔli n'u ye gafo dɔw bila n'o ye minisma maaw ye olu kɔni ye nin ko in kɔni lase min na Mali jamana faamaw k'a dɔ kɛra ɲɛna minisiri min ɲɛsinen don Mali ni jamana wɛrɛ ko ɲɛw olu kuma ɲɔgɔnɲɛw ma n'o ye Abdoulaye Diop ye ale ko ninnu ye k'a dɔ kumaw ye maa tɛ se ka kala turu mun na sabula k'u sigilen tɛ dalu foyi kan ko kumaw don mun kɔni mi fɔ ka se ka anw ka jamana cɔrɔ nɔrɔkɔ ko dɔw cɛla Amadu Jara ale b'a ɲɛfɔ an ye. janvier kalo tile fɔlɔ ka taa bila mars kalo tile 31 san 2022 minisma ye bengali wale 812 o jateminɛ de kɛ min bɛ tali kɛ adamadenw ka hakɛ koɲɛw kan sɛbɛn y'a yira tuguni ka fɔ ko a cayala ni kalo 3 laban tɛmɛnen ta ye fɔ 151% na wa maa minnu yɛrɛ bɔnna n'o nin na o cayala fɔ ka t'o jɔ 324% la camancɛ bolo région i n'a fɔ Banjangara, Bankas, Jeni, Koro, Mopti, Segu hali bi bengali wale o bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na wa a yirala tuguni k'a fɔ min ye lakanabaliya ye o jugalen bɛ Gawo Menaka k'a sababu kɛ maa maramafɛntigiw ɲɔgɔn cɛla ye a dɔ ye jɛkulu min n'a wele mouvement pour le salut de l'Azawad Dawsak groupe d'autodéfense Touareg IGAD ale n'o jɛɲɔgɔnw MSA Gacha ani jɛkulu min yɛrɛ bɛ wele l'état islamique au Grand Sahara EIGS wa walima min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin duguladenw yɛrɛ ma.
Amadu Jaraka ɲɛfɔliw don ka bɔ kibaruya kɔnɔ jate dɔw y'a yira k'a fɔ bi min ye dumunikɛyɔrɔw ye kɛnɛma n'o ye restaurant ye n'i ye paraɲa kelen paraɲa fila i na vitrimani dɔ ye ko restaurant bɛ yan nɔ ko pate bɛ yan ko sanusi bɛ yan ko i k'a dɔn k'a fɔ nin tɔ n'a tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ yan nka jatew y'a yira k'a fɔ bi a dɔw kɔni ye bana sanni ye sabula min ye k'a dɔn sariya minnu ni jate minnu kan ka kɛ walasa ka restaurant dumuniw k'a dilan cogo ɲuman na ani k'a lasago cogo ɲuman na ko a dɔw mako fosi tɛ o la u bɛ dumuni ninnu dilan nɔgɔ cɛ la a bɛ feere nɔgɔ cɛ la wa a bɛ tila ka lasago nɔgɔ cɛ la a yɔrɔ dɔw yɛrɛ la i k'a dɔn i b'a sanusi n'a kurasan dɔw ye sonkɛrɛ ani ɲɛbɛrɛ bɛ bɔ a dɔw la sannen kɔfɛ min kɛlen don i k'a dɔn dabalibanko ye min ye kɛnɛya tigilamɔgɔw ka fɔ la yanni e ka t'i kɔnɔ fa i ka balo a bɛ bana de lase i ma o kuma k'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i cogo dɔn an bɛ don min na i ko bi sabula min ye musow bɛ nɔgɔlenni min tɔ bi so u k'o jɛya k'i janto la k'o ka fisa n'a restaurant dɔw ye bi hali ni y'a sɔrɔ a bɛɛ tɛ nka caman bɛ bi maaw k'u janto a kow la an ka kibaruyadilaw ye ɲinini dɔw k'a kan Aissata Jara ale b'a walawala. K'a sɔrɔ ni dumuni feereyɔrɔ kofɔlen ninnu ye mɔgɔ caman ni dumunikɛyɔrɔ ye Bamako kɔnɔna la nin feerekɛla in yɛrɛ kɔni bolo a ka gɛlɛn jɛlenya ka matarafa k'a sababuya kɛ yɔrɔ kɛcogo ye. A kɔni a bɛ perdi yɛrɛ de sama parce que mun na hali an ka client minnu bɛ jɔ ka sanni kɛ bon n'u ko bɛ jɔ ka sanni kɛ poussière ni fɛnw bɛ u tɛ sɔn ka jɔ ka sanni kɛ tɛna sirako in kɔni n'u kɔni sera u tɛ la a bɛ diya n ye yɛrɛ de. Nin fana bolo siradakanfɛ feere a bɛ client caman de lase u ma nka wuluwulu dingɛ ninnu olu labɔbaliya a n'u kasa jugu o de bɛ olu tɔɔrɔ. Poussière b'an kan entretien foyi tɛ gitɔrɔn na la u tɛ yɔrɔ in furan dingɛ kɔnɔnaw nɔgɔlen don siradaw nɔgɔlen don an dala yan depuis ni gitɔrɔn dilan kɔni daminɛna an kɔni ma lafiya foyi sɔrɔ yan nɔ poussière b'an kan entretien foyi tɛ gitɔrɔn da la o kɔni o dekun de b'anw kan bi. Dr Nuhum yɛrɛ ka fɔ la ko jɛlenya ka matarafa tobili cogoya sugu bɛɛ la sabula olu yɛrɛ bɛ banabatɔ caman de lajɛ minnu bɛ bana sɔrɔ dumuni lasagobaliya la. Fɛn fɛn ye dumuni ko ta fanfɛla ye saniya de kan ka sabati o la ni saniya ma sabati parce que a kɔlɔlɔ ka ca kosɛbɛ parce que an bɛna sɔrɔ a dɔw la an ka banabatɔw la hali du kɔnɔnaw b'a la i bɛna sɔrɔ du mun bɛɛ ka taa dutigi muso denmisɛnninw bɛɛ bɛ cɛ ka na sababu ye o saniyabaliya ye donc nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni feere tɛ se ka dabila nka an b'a ɲini feerekɛla ninnu fɛ u ka se ka saniya matarafa. Tabarikala nin ye k'a dɔn awa kɛ yala minnu bɛ feereninw kɛ siradaw la nka k'a dɔn hali restaurant belebeleba dɔw bɛ bi minnu kɔni kɔnɔna ko ka gɛlɛn kosɛbɛ min ye sɛgɛsɛgɛli tɔw bɛ sen na k'a dɔn restaurant ninnu bɛ dumuniw labɛn cogo di hali i bɛ vitrima ɲuman mun ye a dɔw dumuni labɛn cogo a n'a lasagocogo gɛlɛyaba b'a la o kuma bana caman bɛ yen ani dumuni tolilen bɛ si dugu mana jɛ tulunin bɛ funfun o la ka tila ka o yeleke maaw b'o san a tɛ foyi lase hadamaden ma bana ani kɔnɔ furudimi yɛrɛ dama tɛmɛ wale ko an ka jamana kɔnɔna la an ta ye ɲɛfɔli ye maaw k'u janto u yɛrɛ la Fanta Tumota kibaruya salo kunfɔlɔ tame ɲɛ fɔlɔ mun tɛntɛ ka bɔ o bɛ tali kɛ nin na an y'o fɔ kibaruya tɛ se ka kɛ cogo si la ani tɛ yɛlɛ dɔ kan sabula an ka baara fɔlɔ c'est de décrier ko minnu bɛ yen n'u ma ɲi k'an nɛn don a la ka maaw bɔ a kalama ka maaw bilasira tɛ maa nɛn an tɛ maa buruja wa i k'a dɔn fa nɛn ba nɛn o kɛrɛfɛ tɛ nka ni min y'i yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ changement de comportement n'o ye yɛlɛma dɔɔni ye o ɲininen don i fɛ. Olu sera sabali ye dɛ kibaruya ta ko fɔlɔ ye nin ye ko in bɛ bolo cogo min j'espère que fɛn dɔ de ma ci e da kɔnɔ. An y'o f'i ye n'an ko an b'an ka cita bɛɛ fɔ ni mɔgɔ min b'i bolo di ka denbaya la k'a fɔ musow fana u ka salabagatɔya dabila muso k'u ɲɛsin u ka k'u mago don u ka guwa la ka tobili kɛ a kɛ musow bɛ maaw bolo musow ka tobili kɛ koyi Amadu ka dumuni kɛ so o yɛrɛ de temps tɛ aw bolo n'aw fana ko k'aw tɛ dumuni kɛ so mɔgɔ min kan ka écoute non an ka kuma tiɲɛ de fɔ preuve contre preuve don guwatigi caman bɛ yen bi e kan ka yɛlɛ i ka baarayɔrɔ la 7h pile par exemple ou bien 8h pile e bɛ wuli kabini 7h o b'a sɔrɔ musow dalen don u bɛ ka gɔrɔn dɔn musow dɛsɛlen don soli ka wuli la ka dumuni tobi ka di u cɛ ma. kuma cogo dɔ sa muso bɛɛ tɛ muso dɔw bɛ yen nɔ cɛ mana kɛ k'a bɛ taga baarayɔrɔ la heure Amadu o b'a sɔrɔ la muso wulila ka dumuni bila cɛ bɛ taga n'a ye a fɛ i sera sabali a camanba de bɛ yen nɔ donc kibaru ta ko fɔlɔ ale tun ye nin ye Amadu k'i fo an taga ɲɛfɛ an bɛ taa sori fan fɛ ka se ka sirabaw lahalaya dɔn bi sɔgɔmada in na tan ni ka segin bɛ hokumu min kɔnɔna la Makan Jakite Makendi a lajɛ ni sori bɛ da la.